إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله الزكاة فريدة من فرائد الإسلام وهي ثالث أركانه دل على وجوبها الكتاب والسنة والإجماع ومن أنكر وجوبها فهو كافر مرتد عن الإسلام يستتاب وإن تاب وإلا قتل ومن بغل بها أو انتقص منها شيئا فهو من الجارمين المستحقين لعقوبة الله تعالى قال تعالى ولا يحسبن الذين يبخلون بما أتاه ولا يحسبن الذين يبخلون بما أتاه الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير an bɛ ala tanu n b'a dɛmɛ ɲini an b'a yafa deli an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o fili ni ala ye jɔn min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o kanda n bɛ seereya batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la n bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a ka dunkɛw n'a ka sebaw ala k'o kisi kisi min ka ca kosɛbɛ ala ka jɔnw n'o tɛmɛna ka bɔ ala ka jɔnw an k'a dɔn jaka silamɛya ka farida dɔ de ye jaka bɔ ye silamɛya ka jɔsen sabanan o de ye jaka ye delila yira n'an ka kuranna kɔnɔ ani ciden ka hadisa sahalenw ani silama mantɔnw bɛɛ bɛnna kan ko jaka ye wajibi de ye jaka bɔ ko wajibi de don kuranna y'o yira n na sunna y'o yira n na silama mantɔn dɔnnikɛma ɲumanw bɛɛ bɛnn'o kan ko jaka bɔ ye wajibi ye ni mɔgɔ min ye jaka wajibiya nankariya o tigilamɔgɔ ye kafiri de a murutira ka bɔ silamiya la n'a y'a sɔrɔ silama sariya b'an bolo silama ɲɛmaa silamaw ka ɲɛmaa jamana ka ɲɛmaa b'a ɲin'a fɛ a ka tuubi n'a ma tuubi jamana ɲɛmaa b'a faga silamaw ɲɛmaa b'a faga o de ni mɔgɔ min ye jaka faridaya nankariya e ye kafiri de a bɛ ɲini fɛ i ka tuubi de n'i ma tuubi bɛ faga mɛ ni mɔgɔ min ye bakiluya de kɛ jaka ye a m'a ka wajibiya nankariya a m'a ka faridaya nankariya mɛ a bakiluyara a ma jaka bɔ ou bien a ye jaka bɔ dɛ mɛ a m'a bɔ a bɔ cogo la a y'a nagasi o tigilamɔgɔ ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ye tɔɲɔlikɛla ye o tigi y'a yɛrɛ di ala ka lajaba ma ala ko kuranna kɔnɔ a ko mɔgɔw kana miiri dɛ wala yahsabanna alladhina Yabukhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khayran lahum. Ala ko mɔgɔw kana miiri dɛ, mɔgɔ minnu ni Ala y'a ka fasamantiya ta ka di aw ma min ye nafolo ye, e ka bagilana ye ka kɛ bagilu ye, wajibi min kan ka bɔ i m'a bɔ. Ala ko ninnu tigilamɔgɔw kana nin miiri ko nin y'u ma hɛrɛ ye dɛ, nin t'i ma hɛrɛ ye dɛ. Ala ko nin ye e ma kojugu de ye. A ko yomalikiyama don, i ka nafolo ne Ala b'a kɛ baga ye i kan na kiyama don, ka sagi k'a f'u ye e y'i ka nafolo jaka bɔ, e m'i ka nafolo jaka bɔ, nafolo min filɛ ka di e ma, e ka cɛya tɛ, i ka kisɛya tɛ, i ka keguya tɛ, min fadilihi, Ala ka fasamantiya de don, e ta tɛ. Kelen filanan, Ala ko lillahi mirasu samawati wal ardi, n'i ma jaka bɔ, e bɛ taa ka bɔ diɲɛ kɔnɔ, ka diɲɛ n'a ka kɔnɔna fɛn bɛɛ to yen, a bɛɛ bɛ segin ka na ne Ala de ma. I ka nafolo min jaka ma bɔ, a bɛɛ laban ka na ne Ala de ma. I b'a to diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ, sankaba tiɲɛ, dugumakolo tiɲɛ, a bɛɛ ye ne Ala ta de. N'i m'i ka nafolo jaka bɔ, i bɛ sa k'a to, a bɛ segin ka taa Ala ma. O la, ni hakili bɛ e la, e bakiliya kun ye mun ye nin na sisan? I ta tɛ, Ala ka fasamantiya de don. Filanan, i bɛ taa k'a to. Awa, Ala ko a sagira k'a yira fana ko i k'a dɔn ko a bɛ fɛn o fɛn kɛ, a kɔnɔna n'a kɛnɛmana, ko ale Ala b'a bɛɛ dɔn dɛ. Wallahu bima ta'maluna khabiru. A bɛ baara baara kɛ, a gundo n'a bange n'a kɔnɔmana, a kɔnɔna n'a kɛnɛmana, ko ale Ala b'a bɛɛ dɔn. Ni ale Ala bɛ ko kɔnɔnaw dɔn, a b'u kɛnɛmanaw dɔn, o de ko i ka jaka bɔ. N'i ma jaka bɔ, i sara cogo b'a bolo dɛ. O ye juma dɔ fɔra dɛ, nafolo in de bɛ k'i kan na baga ye. Nin baga ciden ye a faranfasiya ka hadisa sahalen kɔnɔ. Qala sallallahu alayhi wa sallam, man ataahu Allahu mala falam yudi zakatahu musila lahu yawma alqiyamati sujja aqra lahu jabibatani yutawwiquhu yawma alqiyamah summa yaqujuhu bilahmajatayhi fayaqulu ana maluka ana kanjuka. Arwahu al-Bukhari. Ciden ko mɔgɔ min ni Ala ye nafolo d'i ma, a sera jakabɔ ma, e ma jaka bɔ, yawmal qiyama dɔ gorongo fima, saa cɛman fima kirikiri, Ala b'i ka nafolo kɛ o de ye kiyama kɛnɛ kan. Baga min b'a la, baga in bolo fo saa in kunkolo, a si bɛɛ buruna baga bolo, a kunkolo jɛlen de don baga bolo. O sa o de bɛ meleke i kan na kiyama don, kiyama kɛnɛ kan don min san 50 n'an b'a kɛ jɔli la, don kelen tɛ, don fila tɛ, dɔgɔkun kelen tɛ, kalo kelen tɛ, san kelen tɛ, san 10 tɛ, san 50. Ni sa de melekelen bɛ e kan na ye, bɛɛ ɲɛ b'a la, i balima suru, i baw, i faw, i burannamɔgɔw, a bɛɛ, mɔgɔ ɲumanw, mɔgɔ jugu, kiyama kɛnɛ, jinɛ ni hadamaden, a bɛɛ ɲɛ de bɛ ni sa in na n'a bɛ e kan na baga la. Baga dɔrɔn tɛ dɛ, sa in b'i minɛ ni taman fila de ye, a bɛ to k'i kin, a b'i minɛ ni taman fila ye ka to k'i kin, et puis k'a fɔ i ye fana k'i dusu kasi, ne de y'i ka nafolo ye, i tun bɛ i ka nafolo min mara, i y'a fara ɲɔgɔn kan diɲɛ kɔnɔ, n'i ma jaka bɔ dɛ, ne de don. Ayiwa, e bɛ san 50, i b'o kɛ ni sa de bolo, gɔrɔgɔfinma, kunsigi t'a kun na, kun jɛlen don, a b'i k'i san 50 fo Ala ka taa kiiri tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Hali o n'a ta bɛɛ, i ka jangakata ma ban dɛ. Ni kiiriw tigɛla, kiiriw tigɛra jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, hali sa ma ban. N'a y'a sɔrɔ sa in ye san 50 hakɛ min kɛ i kinni na, I ka junubu banna, a filɛ. N'i ma, i ka junubu ma ban, ni kiiriw tigɛla, fayara sabilahu imma ila jannati wa imma ila nari. Kiiri tigɛlen kɔfɛ sa, i n'i ka sira ye. Imma sa i ye san 50.000 min kɛ, n'a bi k'i ka junubu banna, i na taa janna, Ala yafar'i ma, i na taa janna. Imma hari bi i ka jakabɔbaliya junubu tɔ a ma ba ka bɔ i la, i na taa jahannama. Nin ye aya fɔlɔ ni a ka hadisa ye. Balima, janga ka taa wɛrɛ bɛ. Ala ko: walladhina yakinizuna jahaba wal fiddati wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabassirhum bi'azabi alim yawma tuhma alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa juhuruhum haja ma kanajtum li anfusikum fajugu ma kuntum takinizun. Janga kata wɛrɛ, Ala ko mɔgɔ minnu bɛ sanu mara ani warijɛ, a sera jaka ma, u ma jaka bɔ ka nafagati min kan ka bɔ a la, i m'a bɔ, yawmalikiyama don, u ka sanu ni u ka warijɛ, Ala b'a fɔ malikɛw k'a dila k'a kɛ feereden ye, jahanaba feereden, paseli bɛ kɛ ni min ye. I ka sanu ni i ka wari bɛ kɛ jahanaba feereden ye ka kalaya jahanaba tasuma kɔnɔ. Diɲɛ tasuma tɛ dɛ, ka kalaya ka bilɛ jahanaba tasuma kɔnɔ. Malikaw b'u ten pase n'a ye, u b'u kɛrɛ pase n'a ye, i b'i kɔ pase n'a ye. Ayiwa, e fana bɛ san 50.000 min ni an b'a jɔ kiyama kɛnɛ kan, e bɛ san 50.000 in kɛ nin feereden in de bolo. San 50.000, e bɛ pase ni nin feereden ye nin cogo de la. Mɔgɔ min m'a ka sanu jaka bɔ, a m'a ka warijɛ jaka bɔ, an ka sefa minnu b'an bolo, i m'u ka jaka bɔ, jahanaba feereden, u b'a kalaya jahanaba kɔnɔ k'i ten pase n'a ye, k'i kɛrɛ pase n'a ye, k'i kɔ pase n'a ye, ka sagi k'a f'u ye: ayiwa, i y'i ka nafolo min fara ɲɔgɔn kan diɲɛ kɔnɔ k'a mara, n'i m'a jaka bɔ, o de filɛ nin ye dɛ. Nin aya min filɛ nin ye, ciden ye nin fana tawsira ye. Qala sallallahu alaihi wasallam: ma min sahibi jahabi wala fiddati la yudi haqqaha illa ida kana yawm alqiyamati sufihati lahu safaha min annar fayuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa jaharuhu kullama baradat uidat lahu fi yawmi kana miqdaruhu 50,000 sana hatta yuqdi Allahu bayna al-ibadi fayara sabilahu imma ila janna wa imma ila nar. Rawahu Muslim. Ni aya fana, ciden y'a tawsiran ye. A ko sanutigi si tɛ, warijɛ tigi si tɛ, n'i ka sanu sera jaka ma, i ka warijɛ sera jaka ma, e ma jaka bɔ, fo yomalikiyama don, i ka sanu, i ka warijɛ, u b'a kɛ jahanaba feereden ye ka kalaya jahanaba kɔnɔ ka bilɛ. U bɛ ten pase n'a ye, u b'u kɛrɛ pase n'a ye, u b'u kɔ pase n'a ye. Ni feereden in sumana, Ala b'a fɔ malikaw ka sagi ka kalaya jahanaba kɔnɔ tuguni. U b'a bile jahanaba kɔnɔ tuguni k'i ten pase, k'i kɛrɛ pase, k'i kɔ pase. San 50.000, e bɛ pase nin cogo de la kiyama kɛnɛ kan bɛɛ ɲana. Jinɛ ni hadamadenw, a bɛɛ b'i ye, e bɛ nin feere den de bolo kiyama kɛnɛ kan. Don kelen tɛ, don fila tɛ, tile 10 tɛ, san kelen tɛ, san 2 tɛ, san 50.000, i bɛ pase ni nin feere den in de, fo Ala ka taa kiiriw tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Kiiriw tigɛli kɔfɛ, a ma bahari bi dɛ, i bɛ ko fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ni Ala ye kiiri tigɛ ni jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, i n'i ka sira ye o wagati, i ma i na taa janna, i ma i na taa jahannaba. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Silamɛw, an ka sira laɲɛ. Ala ka jɔnw, an ka sira laɲɛ. A ka jaka bɔ, jaka bɔbali, Ala y'a kɛ kafiri jogo de ye, k'a kɛ kafiri magankutu de ye, kafiri minnu ye Ala ka nɛɛma fisiriwaleya. Qala taala. Wa wailu lil musrikina allazina la yutuna zakatan wa hum bil akhirati hum kafirun. Ala ko halaki bɛ musirikiw ye, musiriki minnu tɛ jaka bɔ. Awa lahara fana, u ye lahara fana fisuruwaleya. Wala dɔnnikɛbaaw ko jaka bɔ ko jugu belebeleba, Ala y'a kɛ musiriki jogo de ye, Ala y'a kɛ kafiri mankutu de ye. Musiriki mankutu ni kafiri mankutu de ye jaka bɔbaliya ye. Awa foyi tɛ mɔgɔ bila jaka bɔbaliya la ni bakiluya tɛ, tɛgɛmangɛlɛya. Janko mɔgɔ minnu ka nafolo ka ca kosɛbɛ, ni ale y'a ka nafolo jate, hakɛ min bɛ bɔ a ɲɛ bɛ o de la, caman min bɛ to a bolo a ɲɛ t'o la. N'a ye nafolobatigiw, n'u ye nafolo jate, u ye jaka jate, jaka hakɛ dɔ na, jaka hakɛ in de bɛ bonya i ɲɛ kɔrɔ, k'a sɔrɔ jaka filɛ 40 40, dɔrɔmɛ kelen de don. 40 40, dɔrɔmɛ kelen de ɲinini fɛ. Mɛ o dɔrɔmɛ kelen kelen faralen ɲɔgɔn kan dɛ, o de b'a caya u ɲɛ kɔrɔ. Nata b'u ta, a t'a bɔ. Jaka bɔbali dɔw fana, u bɛ jaka bɔ mɔgɔ minnu ka nafagati wajibir'u kan, mɔgɔ minnu ka dépense wajibir'u kan, u bɛ jaka kɛ o ye. A kan ka di fantan minnu ma, a tɛ di olu ma. Mɔgɔ min ka dépense ye wajibi a kan, mɔgɔ min ka nafagati ye wajibi a kan, a bɛ jaka dɔn ale ni o cɛ. O ye fɛɛrɛ de ye k'a tigɛ ka taa Ala ma. Mɔgɔ fana tɛ se ka fɛɛrɛ ani ja o tɛ, mɔgɔ tɛ se k'o tigɛ Ala kama dɛ. Ala bɛ fɛn bɛɛ kalama. Wallahu bima tamaluna khabiru. Dɔw ka bagiliya n'u ka jakabɔbaliya, a dɔ a cogoya dɔ ye mun ye? Fɛɛrɛ tigɛ ka taa Ala ma. Ni san bɛ fɛ ka yɛlɛma, waribatigiw u bɛ taa wari bɛɛ don terrainw na k'a bila, ko n'i ye terrain san k'a bila sani ma ko kasiya ma ko jaka t'a la. Ni san bɛ fɛ ka yɛlɛma dɔrɔn, a bɛ taa ka wari bɛɛ don terrainw na k'a bila. Ni jaka bɔ wagati ewa ewa tɛmɛna, a b'a bɛ fɛɛrɛ dɔɔni dɔɔni k'a récupérer ka wariw saga yɛrɛ ma. Nin ye fɛɛrɛ de ye ka taa jaka bɔbaliya ma. I ye terrain minnu san k'u b'u mara sani mako ka s'o ma, ni ni ŋaniya t'i la, jaka tɛ olu la dɛ. Mɛ n'i taara terrain terrain fɛɛrɛ terrain terrain, n'i taara sa ka na i yɛrɛ ma ka taa nafolo da la do o la nin fɛɛrɛ in de kama pour i kana jaka bɔ, Ala b'i dɔn dɛ. Ala bɛ se ka i sara. E ye fɛɛrɛ min tigɛ Ala ka farida kama, Ala fana bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ i kama k'i ka nafolo bɛ tiɲɛ ka halaki, u bɛ ka balawu dɔ las'i ma. An m'an cogow ye sugu la, wagati bɛ sugu jani, wagati bɛ tasuma dɔn na. Commerçantw tɛ segin ka t'u yɛrɛ ma ka miira ka tasi ko min bɛ yen. Nin ye jakabɔbali cogoya, jakabɔbaliw u ka lahala dɔ de ye nin ye, fɛɛrɛ tigɛ ka taa Ala ma. An bɛ Ala deli, Ala ka hakili ɲuman di an n'u ma. Barakallahu li wa lakum fil qur'an al hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi min al dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الأموال التي تجب فيه الزكاة أربعة أنواع. بل من nafolo minnu ni a wajibira u jaka ka bɔ, qualité naani de don. النوع الأول النقود، وتسمى الأثمان، وهي ثلاثة أصناف: الذهب والفضة والأوراق النقدية التي تقوم الآن مقام الذهب والفضة. Nafolo fɔlɔ min ni jaka wajibira a la, u b'a fɔ nukudu, wariw. U b'a fɔ ale de ma fana sɔngɔfɛn, n'ale bɛ se ka kɛ sɔngɔ ye ka fɛnw san ka na i ma. Ale ye qualité saba de: sanu, warijɛ min n'u b'a kɛ barasoli ni bolola nɛgɛw ye. An'an ka wari minnu filɛ an bolo, an ka wari minnu filɛ an bolo, sefaw ni erow ni dolariw, ka taa minnu bilala sanu pilasi la, jaka bɛ ninnu na. Ni jaka b'o la, sanu nisaabe ye joli ye? N'i ka sanu sera hakɛ jumɛn ma ni jaka b'i kan? Garamu 85. Ni e ka sanu n'a sera garamu 85 ma, garamu 44, garamu kelen b'i kan. Garamu 85, n'i ka sanu sera o ma, jaka b'i kan. Mɛ n'i ka sanu m'o bɔ, jaka t'i kan, fo n'i yɛrɛ ye ɲumanya kɛ a la. Filanan, warijɛ min bɛ kɛ bolonanɛgɛw ye, ale ka nisaabe ye dɛ garamu 595. Warijɛ garamu 595, ni o bɛ e bolo, san yɛlɛmana a la, jaka b'i kan. Garamu 44 bɛ garamu kelen bɔ. An ka wari minnu filɛ an bolo, ciden tun bɛ nisaabew fɔ wagati min, wariw tɛ, n'u bilala sanu ni warijɛ nɔ de la. Dɔnnikɛbagaw ko i ka sefa hakɛ min b'i bolo, ou bien euro de don, ou bien dolari de don, a kɛra wari façon sugu o sugu ye, i b'a jate minɛ warijɛ garamu 595 la. I b'a jate minɛ, i bɛ warijɛ feerelaw ɲininka warijɛ garamu ye joli ye. N'u ye garamu kelen hakɛ f'u ye, a sɔngɔ f'i ye, o garamu kelen, garamu 595, i bɛ masin ta k'o jate. N'o bɛnna sefa hakɛ min na, san yɛlɛmana o la e bolo, jaka b'i la. N'a bɛnna ero hakɛ min na, san yɛlɛmana a la o i bolo, jaka b'a la. N'a bɛnna hakɛ min na, ayiwa, dolari la, san yɛlɛmana i bolo, san yɛlɛmana la i bolo, jaka b'i la. I ka wari jateminɛ, i ka wari mugu jateminɛ, i ka warijɛ feerelaw ɲininka garamu 595, ni e ka wari hakɛ b'o sɔrɔ, wari hakɛ min b'o sɔrɔ, ni san yɛlɛmana o la e bolo, jaka b'i kan. Donc n'i b'a fɛ k'i ka jaka bɔ nin na, a bɔ cogo nɔgɔma, misali la, ni e ka ayiwa nafolo san yɛlɛmana a la, jaka wajibir'i kan 100 000 de la, pour i ka 100 000 jaka hakɛ dɔn, 100 000 in tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ. Masin ta, i ka 100 000, i k'a tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ. O mɔgɔ 40, ni kelen ka niyɔrɔ kɛra min ye dɔrɔn, o de ye e ka jaka ye. Misali la, n'i ye 100 000 tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen bɛ 2500 de sɔrɔ. Wala 100 000 jaka ye 2500 de. N'i ye miliyɔn 1, n'i ye o tila, miliyɔn 1, n'i y'a tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen a bɛ 5000 de sɔrɔ. Wala e ka miliyɔn 1 jaka ye 5000 de. 100 000 jaka ye 2500, miliyɔn 1 jaka ye 5000. Nin cogo la ka taa dɔrɔn, hali ni miliyɔn 10 de b'i bolo, masin ta dɔrɔn, i k'a tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ. Ni mɔgɔ kelen niyɔrɔ kɛra min ye dɔrɔn, o de ye e ka jaka ye. Nin ye sanu ni warijɛ ni an ka wariw jaka ye. النوع الثاني, nuniya filanan, عروض التجارة, marchandise. كل ما أعد للبيع والشراء من أجل الربح والتكسب. عروض التجارة ye mun ye? Marchandise, minan mina ni e ye minan in san ka na i yɛrɛ ma ko i b'a feere ka tɔnɔ de ɲini a la, ani k'a kɛ i ka jagoko, k'a kɛ marchandise, n'i b'a feere, jaka b'a la ni san yɛlɛmana. Ni san yɛlɛmana, i ka minan valeur, i bɛ minan in feere min na, jaka jate dɔn, i b'o de jate minɛ. O de ka di mɔgɔ caman bɛ ɲininkali kɛ: ne ye minan ta min na, n b'o de jate ba, ou bien n b'a feere min na, n b'o de jate? I ye minan ta min na, o tɛ ta ye tuguni. O jaka wajibira minan in de la, minan in de valeur bɛ lajɛ. Jaka bɛ jate don min, minan in bɛ valeur min na dɛ, i b'o de jate k'a fara i ka nafolomugu kan ka jaka bɔ. Misali la, e ye minan ta 10 000. Mais e b'a kɛ ka minɛn in feere 1500. Jaka jate don, minɛn in b'a kɛ ka feere 1500, i bɛ 1500 de jate. Silamɛya tɛ bin mɔgɔ kan. N'a y'a sɔrɔ i ye minɛn ta 1000 de fana, mais jaka jate wagati, o minɛn in kɛra minɛn ye, a galara, a tɛ ka sa, i bɛ yɛrɛ ɲini a la, i ye minɛn in bila 800 de la, a b'a kɛ ka feere 800 de la, pour ka dɔ bɔ i ka prix la, i bɛ 800 de jate. A bɛ feere min na dɛ, a bɛ sanfɛ o, a bɛ duguma, a bɛ feere min na, valeur de bɛ jate, i b'o de jate ka jaka bɔ. Mais min donna minɛn la, o tɛ. Nin ye qualité filanan ye. النوع الثالث الخارج من الأرض من الحبوب والثمار فلا زكاة فيه إلا إذا فلا زكاة فيه حتى إذا بلغ نصابا وهي خمسة أوسق. Qualité sabanan, jaka wajibira nafolo minnu na, sɛnɛkɛfɛnw minnu bɛ bɛ dugu la, balow, ɲɔw ni malow, kabaw, jaka b'o la. Mais jaka b'o la, jaka t'o la fo n'o sera hakɛ dɔ de ma. Sumalifɛn dɔ tun bɛ ciden tile la, o ɲɛ 5. N'i ka sɛnɛkɛfɛn n'a sera o ɲɛ 5 ma, jaka b'i kan. N'i b'a suma kɔnɔntɔn kɔnɔntɔn, tan ye jaka ye, ni sanji de b'a lamin. O dala ye mun ye? قال صلى الله عليه وسلم ليس فيما دون خمسة أوسق من التمر صدقة وليس ما دون وليس فيما دون خمس الأوق من الورق صدقة وليس فيما دون جود من الإبل صدقة. متفق عليه. Ciden ko sɛnɛkɛfɛn, sumalifɛn dɔ tun bɛ ciden tile, u b'a fɔ usku. A ko ɛwa, sɛnɛkɛfɛn min b'o o 5 duguma, jaka t'i kan, mais n'a ser'o ma, jaka b'i la. O wosigi a ɲɛ 5, a jatera a bɛ bɛn saawu 300, saawu 300. N'i ka sɛnɛkɛfɛn sera saawu 300 ma, sanji de b'a lamin, jaka b'i kan. Kɔnɔntɔn kɔnɔntɔn, tan ye jaka ye. U y'a kilo jate, a jate kilo fana la. Ni mɔgɔ minnu bɛ sumali kɛ kɛ kilo de ye, n'i ka sɛnɛkɛfɛn sera kilo 612, kilo 612, n'i ka sɛnɛkɛfɛn sera o ma, kilo kɔnɔntɔn kɔnɔntɔn, tan ye jaka ye. O ye ni sanji b'a lamin. Mais n'a y'a sɔrɔ naagu fɔrɔ de don, e de bɛ ji soli k'a k'a kɔrɔ ka min, نصف العشر, tan na tilancɛ dɔ y'o jaka ye. Ni sanji bɛ min min, kɔnɔntɔn kɔnɔntɔn, tan na ya jaka ye. Mais ni e yɛrɛ de bɛ min so ka lamin, naagu fɔrɔ don, o sɛnɛkɛfɛn jaka, kɔnɔntɔn kɔnɔntɔn, tan na, i b'o fana tila, tilancɛ ye jaka ye, tilancɛ bɛ fara i ta kan, e fana bɛ baara min na. Nin de ye qualité sabanan ye. النوع الرابع بهيمة الأنعام وهي الإبل والبقر والغنم إذا كانت ضأنا أم معيزا إذا كانت سائمة وعد للدر والنسل. Naaninan ye mun ye? Bagaw, bagan maralenw, ɲaamɛ, misi, bagan misɛnw, a sagalama ani a balama, jaka bɛ ninnu kan. N'i y'u mara, n'a y'a sɔrɔ u bɛ taa gɛnni kɛ kungo kɔnɔna de la, san bɛɛ u bɛ taa gɛnni yɔrɔ de la, u bɛ san fan caman u bɛ taa gɛnni yɔrɔ de la, i y'u mara fana u ka nɔnɔ de kama, k'u mara u denw kama, pour u bɛ den minnu sɔrɔ i ye, jaka bɛ o la, jaka bɛ o la. N'a y'a sɔrɔ u bɛ taa gɛnni yɔrɔ de la, u marala u nɔnɔ de kama, u marala u denw de kama, jaka b'i kan. Mais jaka b'i kan cogo di? Ɲaamɛ n'a ma 5 bɔ, jaka t'i kan. Ni ɲaamɛ sera ɲaamɛ 5 i bolo de, jaka daminɛna ale la. Ale jaka y'a ta ɲaamɛ 5 de. Misi jaka y'a ta misi 30. N'i ka misi ma se 30 ma, jaka t'i kan. Mais ni misi sera 30, tura kelen bɛ bɔ min ye san kelen dafa. Saga ni ba, olu ka jaka y'a ta 40. N'i ka saga ma se 40, jaka t'i kan. N'i ka ba ma se 40, jaka t'i kan. Mais n'i ka saga sera 40, saga kelen bɛ bɔ. Ni ba sera 40, ba kelen bɛ bɔ. N'u bɛ san fan san bɛ kɛ gɛnniyɔrɔ la, u bɛ san fan caman. Mais n'a y'a sɔrɔ e ka saga mara, e ka misi mara, a bɛ mara so de kɔnɔ, e bɛ taa balo de ɲini k'a d'a ma, a bɛ dumuni kɛ so kɔnɔ, a tɛ taa gɛnni kɛ yɔrɔ si la, jaka tɛ olu la. N'u tɛ taa gɛnniyɔrɔ la, jaka t'u la. A ou bien n'a y'a sɔrɔ marasandisiw de don, e ka misi mara, e ka ɲaamɛ mara, e ka saga mara, e ka ba mara, i t'u mara nɔnɔ kama ni den kama dɛ, e ta ye i ka marasandisi yɛrɛ de ye saga ye, e ka marasandisi yɛrɛ de ye misi. Donc jaka bɛ wajibi ka saga ni baw na sisan marasandisiya bolo de kan. U bɛ kɛ komi marasandisi tɔ de, ni san yɛlɛmana i bɛ valeur jate, u b'u jaka bɔ. O bɛ taa marasandisiya bonda de la sisan. Mais min n'i b'a jaka bɔ, ayiwa, 40, 41, o ye de min marana, min marala a nɔnɔ kama, a marala a denw kama, a bɛ taa gɛnni yɔrɔ la fana. Ni san yɛlɛmana nin da la, ye nisa bɛ bɔ, jaka b'i kan. An bɛ Ala deli, Ala ka limaniya d'a ma, limaniya min b'a to ani Ala ɲɛsiranya min b'a to n'an bɛ jakaw bɔ. Balima dɔw fana ka jaka bɔbaliya ye mun ye? Fili, parce que ale fana jate la, nafoloni min bɛ ne bolo, anw tɛ nafolobatigi, jaka tɛ anw kan, jaka ye nafolobatigiw de kɔ ye. Ale fana bɛ san caman kɛ nin na, a tɛ jaka bɔ, parce que ale jate la, nafolo fitinin min b'ale bolo, jaka t'a kan. Nin ye kataw ye. Ni dɔw fana ka jaka bɔbaliya sababu ye nin de. Nafolo min b'i bolo, ɲininkali kɛ. Warijɛ garamu 595, ɲininkali kɛ. N'a y'a sɔrɔ i ka nafolo min b'i bolo, a b'o sɔngɔ sɔrɔ, a b'o sɔrɔ san yɛlɛmana la, kana jateminɛ ko jaka bɔ ye nafolobatigi de kunko. E sen t'a la dɛ, i sen b'a la dɛ. I fana, ni san yɛlɛmana, i ta jaka bɛ min na, i k'a bɔ. N bɛ Ala deli, an ka jamana, Ala ka suma. Fitina minnu bɛ jamana kɔnɔ, Ala ko an tanga ka bɔ o ma. Ala k'an ka jamana faama, Ala ka n'u dɛmɛ, Ala k'u sabati. Jugu minnu bɛ jamana in na kɔnɔna na, kɛnɛmana, Ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma. Fɛɛrɛ jugu minnu b'o la, ŋaniya jugu minnu b'o la, Ala k'u ka ŋaniyaw n'u ka fɛɛrɛw segin u yɛrɛ ma. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma akfinahum bima shita. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.